Ne la ɲɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ ka an lajɛ ka fɔ ka bɔ Mifa Production kan ani aw minnu b'an lajɛ la nin wagati in na Ondo TV sanfɛ n ka foli ani tanuni bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko nin ye an ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ Professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 26 ka taa bila karidon na juillet kalo tile 2 Dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 5 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 11 na o b'a yira k'a fɔ an bɛ cancer mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na doloba min nɔrɔ barikalen don ale de kalo ye kalo ale de nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na an bɛ samiya fana kɔnɔ den minnu mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka kow bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ karisa hinɛ bɛ a dusukun na ka se mɔgɔ tɔw ma olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw cɛ sirilen don kosɛbɛ aw ka wulikajɔw la baara caman bɛ yen nɔ aw bɛna aw cɛ siri ka se ka aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya minnu na nka i bɛna ye k'a fɔ sumaya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye Jupiter ale min bɛ sɔrɔ ni garisɛgɛ kɔrɔ Jupiter bɛ a ɲɛɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ lundi la fo ka taa se dimanche ma o kɔrɔ b'a yira aw ka se ka aw profiter aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ hali ni aw ma se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wagati nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka na kunkɔrɔtaw ale ni jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛsodenw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilina filanfilanw o bɛ aw la kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ aw ka sira kelen ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ aw ka wulikajɔw la ni aw ye sira fila ta walima ni aw ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw ani dekun olu bɛ se ka aw sɔrɔ kosɛbɛ garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka gɛlɛya sɔrɔ walima aw ka se ka nɔgɔya sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔ ani aw ka miiriyaw cogoyaw la o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka baara kɛ ka se ka hakilina kelen ta ka se ka baara kɛ ni o ye n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma boliboli minnu ni aw bɛna kɛ aw ka se ka nafa sɔrɔ a la a bɛɛ bɛ dépend aw yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya aw ka wulikajɔ ka se ka cɛsiri aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw saliyala dɔrɔn i b'a ye dɔgɔkun bɛ fagun ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don ni aw wulila aw ka jigiya kow nɔfɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakilina miiriw olu ka ca kosɛbɛ aw ka ko fanba ye hakilina miiriw ye ani jateminɛw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw mago tɛ mɔgɔ ka hakilinaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ Mercure ale bɛ aw ka so kɔnɔ a ɲɛɲuman kan nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na a b'a yira k'a fɔ aw ka miiriyaw cogoyaw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma aw ka miiriyaw cogoyaw ani aw ka décisions olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ degun kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw mana jateminɛ minnu banba ka se ka sira min ta aw bɛ se k'aw ka wasa sɔrɔ o siraw de fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛw ni aw y'a jigi da o kan walima mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw n'a y'aw jigi da olu kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka waleyaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ farifagawalew ani fariganw olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dolo fila olu bɛ
aw ka sɔgɔnɔ minnu bɛ ɲɔgɔn opposé o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ fariganw ale ni sumaya walew o bɛ se ka don aw ka ko la nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cadeau a bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la ani kumakan dumanw a ka kan fana a bɛ se ka wuli aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ hali ni aw ma se ka a tigɛ da a bɛɛ lajɛlen kan a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔw cɛ walima ka don dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na a ye wulikajɔ minnu daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ka bɛn olu ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ olu caman bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i k'a dɔn k'a fɔ aw ka siraw olu jɛlen tɛ kamasɔrɔ dibi o bɛ aw ka sira kan dépense bɔw ka se ka dépense bɔ ka mɔgɔ wɛrɛw ka dépense ko k'olu gérer dépense inutile olu caman bɔ aw kun kan yɛrɛkɛliw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna na tugu aw kɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la olu caman tɛ aw ni ye wa a b'a yira k'a fɔ fana ni aw bɛ ko ko kɛ musaka bɔ ta fanfɛla la aw ka se ka jateminɛ caman kɛ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na aw nɔfɛ olu tɛ aw ni ye garisigɛ ko ta fanfɛla la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma cadeau caman ani sɔrɔw yɔrɔ janfɛ sɔrɔw fo ka taa se yɔrɔ surun ni sɔrɔw ma garisigɛ siraw mɔgɔ kura yew dɔnbaga kura yew olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw kelen ye ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la kamasɔrɔ kalo ale bɛ a ɲɛɲuman kan aw ka so kɔnɔ lundi don min bɛ bɛn le 26 ma mardi fana kalo bɛ aw ka so kɔnɔ n'o o ye le 27 ye ka taa se mercredi ma le 28 kalo bɛ aw ka so kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka profiter aw ka wulikajɔw ani aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ a bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don sɔrɔ siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ wagati minnu na dɔgɔkun daminɛ a ka laɲiniw olu tɛna se ka sabati nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma i n'a fɔ jumadon alamisadon le 29 ka taa se vendredi fana ma ni o ye le 30 ye o wagati ninnu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka sɔrɔw ani aw ka wulikajɔ aw bɛ se ka olu ɲɛnamaya o wagati ninnu kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka yɛrɛkɛliw olu bɛ se ka don aw ka ko la fana o b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ aw ka hakili to aw ka sɔrɔw la n'o tɛ sɔrɔ ninnu bɛ don aw bolo cogo min na sɔrɔ ninnu bɛ se ka tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya walew olu bɛ don aw ka ko la dɔgɔkun daminɛ wagatiw kɔnɔna na a bɛna boliboli caman kɛ ani aw mago bɛ layidukan minnu na minnu bɛ se ka bɔ a sira ma cogoya minnu na aw bɛna mɛn kɔnɔnin na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka na jigiya walew aw bɛ se ka na olu sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ a ye waleya minnu daminɛ dɔgɔkun daminɛ na n'olu ma se ka sabati olu caman bɛ se ka sabati dɔgɔkun laban yɔrɔ fɛ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ samedi don le 1er juillet ale ni dimanche le 2 juillet o b'a yira k'a fɔ le 1er ale ni le 2 juillet yɛlɛdaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana nin wagati fila in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya walew bɛ aw ka ko la kosɛbɛ kamasɔrɔ banaminiw olu fanga ka bon aw ka ko kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛna waleya o waleya ye gɛlɛya ta fanfɛla la aw bɛ se ka aw sigi ni olu ye
sumaya ta fanfɛla la fana aw bɛ se ka aw sigi ni olu ye kamasɔrɔ yɛlɛmabaliyaw olu ka ca aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisigɛ siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumayaw olu fanga ka bon a ka kan aw bɛna ka ko ɲɛnama minnu kɛ aw ka se ka olu boloda ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma n'o tɛ ni aw ye wagati minnu daminɛ ko minnu daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya bɛ don olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw mɔgɔ minnu ye gardien ye nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ bingani walew o bɛ se ka ta ka se nin mɔgɔ nasugu ninnu ma ni o bɛ bɛn Capricorne mɔgɔw ma u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ k'u ta yɔrɔw k'u dɔgɔya ka basigi k'u k'u tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna baara kɛ ni kolo gɛlɛya ye aw bɛna baara kɛ ni kolo gɛlɛya ye aw bɛna kolo gɛlɛya ka baaraw kɛ kosɛbɛ ka se ka aw cɛsiri aw ka ɲinifɛnw olu nɔfɛ nka i bɛna ye aw bɛna aw cɛsiri cogo cogo aw ka baaraw bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi o de b'a yira k'a fɔ sumayaw ani retards olu fanga ka bon aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ makɔnɔni min na k'a bɛ wagati jan tɛmɛnenw na aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ olu tɛna se ka sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jigida wagati wɛrɛ nataw kan aw bɛ se ka jigiyaw ale ni dɛmɛw a bɛ se k'olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nisɔndiyaw ani wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka jigilamɔgɔw aw bɛ se ka olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya ani bonya ni karamaw k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw olu fiɲɛ bɛna bɔ wa fana dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka se ka jateminɛw fanga bonya ka se k'aw basigi ka ɲɛ i bɛna ye dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production kan ale ni Ondu TV kan an ka foli ani tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye min labɛnna aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 26 ka taa se karido ma juillet kalo tile 2 o wagati kibaruya de tun ye nin tile ale jaabi buruju so naaninan mɔgɔw ka so ni o ye cancer ye a b'an ladɔnniya k'a fɔ bakuruba sara la wasaw nisɔndiyaw olu bɛ bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bakuruba sara la nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni aw mago bɛ an na i bɛ se k'an wele n ka numéro la 73 35 28 89 kibaruya minnu mana kɛ yen nɔ an bɛ se ka olu f'i ye ni mago bɛ ka i ka dolo kibaruyaw k'olu dɔn n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka jamana in basigi ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati mɔgɔ mɔgɔ ka hakilina ye jamana bɛ se ka segin kɔ cogoya min na an bɛ dugawu kɛ ala ka fɛn da i kunna i yɛrɛ bɛ ɲinɛ fɛn min kɔ fɛn o fɛn de bɛ jamana in ka ɲɛtaga fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sira yira u la minnu bɛ se ka na ni jamana in ka ɲɛtaga ye an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na